malew an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye min ye jamukankura ye an bɛ min wele ko fɛn di juru. fɛdi jur aleye jamukan ye jamukan min kɔnna la an be acalite ba kelen fula o be saba ɲɔgɔnna ta ka ɲafoli kɛ aw ye telayala joona min be se ka a to a be se ka famali sɔrɔ o acalite u la bi ye dimasi ye 26 novabr 2023 an ka bi emissiɔn fɛdi jour konnala tɛmba fula be an bolo an b'a fɛ ka min di aw ma telayala jona an ka tɛmba folo o be boli deram du trn a 9 km de maina an ka trɛ min be bo bomako ya ka ta kai m maina ani manyina cɛ to tura 9 kilomɛ ɲɔgɔna tereye derayimankɛ an bɛ ɲafoli kɛ aw ye min be se k' to a bɛ famiyali sɔrɔ o la o bole kofɛ ye min ye kunuye ni no, o bɛnna novanburu kalo tile mugan ani duru ma min ye awa an ka bɛr

Communiqué Mini, ma le communiqué numéro 08 eh, MT1 2023. Allez, ko kafo anka tremin numero e numero 15 ko novembre kalot le mukan aninani abotola kay ka Serala sirala kasani aga semaina anef km de maina kunka ka tren ka ndereinement min kera ayasro makkemeni anin matin o passager de tumbe tren kon ala note kana mais Trenka ka ndereinement ko passager kemenani anin matin ambe ala foka ala masiti ma cité ko mami nitora abaterenka ni ndereymana a même temps ko tere ka derarima na passage keme nani ani ma tan ko mashite ma min ni a bilesera ma bileseta ko o sorola ma fula fɛ ni olu ye agen sopafere ye ni wa o ma fula olu de bilesera sopafere yɛrɛ ni an yo fo o dey société de patrimoine ferroviaire di malis olu ma fula olu de bilesera agent ma fula Konga onalendoka anketie daile anketie mena ayra jamana kono dona minya accident ni tren accident a soro la fin du menef menefeko obe awa anketie daile obe sekanya don tukamina nga tren ka ni deraiment frala amba ira aula kafo ma flamin blessera olutnye azanye o ko fe fonako menando chena Terena na foka tabla trensra aychene do don o frala ni ala sonako tele ala jona obe na wilikajo anicheseke meme seka to trembe awa baradamne tele ala koni sɔnna a jɔlen tɛnɛna mɛ min yɛ awa tɛrɛn ka dirahima yi an b'o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw yɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw hakili sigi jamana marabagaw u bɛ baara la tɛrɛn min yi ni a bɛ ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kosɛbɛ jamana den dɔw bɛ ye min bɛ ka tɛrɛn wele ko sunjata sunjata ale tun ye manden mansa ye sunjata mɛɛna a ma taama nka ale taama ne kɔfɛ dɛ.

anka fedu jur konna la ni an bora trenkola an b'afo ko taretare sexcellnc lonel asimgoita u be ka baara minkɛ jamanakɔnɔdenw ye o dogle te mashila mali fan caman beye ka a daminɛ awa kidal marla f marla kerenkra brt br knnala réseau de télécommunication orange mali ale tun tegɛlen tun d ya a be waati janbo nka sisan résdetélémmunicatin orang sgnkan brt jamanakɔndenw y'u ka ninsonja yira kafo ku be asim fo kosb miy jamana ye belajelen ba a disi gusi ni aasi mu ye an b'a fo aw ye an ka fe djour konna la nin temba fula de tun be an bolo ka tila ka fo suyina a partur de 2h 30 ani general isa jawara analysi geopolitikue geostrategie min ye sefa ko ye ac nio ye alliance des etats di sael an be bo sefa la togo ji

knnee a laka enbn a sigi nyogona vraiment nga suina a konangena 20 here tranc avec général isa diawara analyste géopolitique géostratégie